Welekan min kɛra ka ɲɛsin mɔgɔ bɔlen ma o kɛra banbaliya juguyalen kɔfɛ Israel ni Hamas cɛ silamɛtɔnw ka ɲininiw kan walasa ka kalo 7 kɛlɛ ban kumaɲɔgɔnya sen fɛ minnu kɛra dɔgɔkun laban na kɛr lajɛba mun bɛna kɛ cɛsiriba 2 wɛrɛw cɛ n'olu ye Ameriki o ni Katari ye. Olu tun bɛna kɛ jumadon Doha nka Egypte jamana kunnafonidila minnu ni jamanaw cɛ olu y'a jira ko kumaɲɔgɔnya ni jɔlen don gɛlɛden bingani dɔ kɔfɛ min ye Israel sɔrasi 4 faga karidon na. Israel fanga ɲɛmɔgɔ Benjamin Netanyahu y'a lahidu ta ko a bɛna dugukolokan sɔrasiw ci Hamas kɛlɛcɛw kama Rafa ka sɔrɔ ka kɛlɛ banbali sima kɛ ani hali ni Ameriki jamana wɛrɛw ani dɛmɛjɛkulu haminanko bɛ yen. O yamaruya dantigɛlen ani waati dɔɔni kɔnɔ ka bɔ mɔgɔw la o laɲini ye ka mɔgɔw bɔ kojugu sira la wa a bɛ tugu gɛlɛnden fagalenw kɔ. Israel sɔrasiw y'a fɔ ko o bɔra o yɔrɔ dɔ la min bɛ Rafa kɛrɛfɛ. Gaza mara lakanani ani adamadenya dɛmɛ ɲɛmɔgɔ y'a jira bi tɛnɛndon ko Israel ka pankuru ye Al-Shuka ani Al-Salam gosi ani yɔrɔ wɛrɛ yɔrɔ 2 minnu yamarula ka bɔ yen tile 1 ka kɔ o ɲɛ. Gaza dɛmɛjɛkuluba n'o ye duniya keleyatɔn ka cɛkɛda bolofara dɔ ye UNRWA y'a jira ko Israel ka bingani min kɛra Rafa o bɛna kɛ sababu ye ka siviliw ka tɔɔrɔ ni saya caman sɔrɔ. A y'a fɔ fana ko ale tɛ k'a labɔ yen. Sɔrasiw ka kumalasela dɔ ɲininkara ko mɔgɔ joli bɛna kɛ ka bɔ yen. O y'a fɔ ko jateminɛ kɛra mɔgɔ 100,000 ɲɔgɔn na nka Osama El Khalout n'o ye Palestine kalo bilenman ka lasigiden ye Rafa kɔrɔyanfan fɛ y'a jira ko Rafa woroduyanfan fɛ y'a jira ko mɔgɔ 250,000 ɲɔgɔn bɛ se ka bɔ yɔrɔ nin na. O yɔrɔ min latigɛra o bɛ mɔgɔ 250,000 ɲɔgɔn ladon minnu caman bɔra Gaza mara yɔrɔ wɛrɛw la ka ban. Duniya keleyatɔ ka dɔɔnikɛlaw ye u ka fɔta jalaki jumadon musow ni denmisɛnninw ka fariyako min tɛ sɔn Gaza kabini Israel ni Hamas kɛlɛ daminɛna. Cɛ ni musoya fariyako n'a fɔra ko mɔgɔ tununa fanga la.